Awniche awninyatuma ayo bismillah de MSTV sanfɛ foli an tan do ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi araba ye avril kalo tile 9 san 2025 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sananga dase an ka bi kunnafoni ba mane ka olu da aw kulo kan an bɛ aw lajɛ k'a bɛ se kan dɛmɛ ni kunnafoni kan ni na cɛrle ani ka kilinaw de hakilila jɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoni ba min bolo ni ka olu da aw kulo kan dɔw bɛ tali kɛ Kunu tarata avril kalo tile 8 san 2025 an ka Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni fɔra ni ka taa manifestation kɛ Algérie ka ambassade yɛrɛ kɔni ka da la k'u ka nisɔngoya yɛrɛ kɔni yira Algérie ka walela ni o yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ a ye Mali ka drone bi min yɛrɛ kɔni kɛ ka drone to Mali ka dugukolo de kan Tɛnɛ tɛmɛnen avril kalo tile 7 san 2025 o kun ye an ka Mali CNT n'o ye Conseil national de transition mɔgɔw olu yɛrɛ kɔni kun ka avril session yɛrɛ kɔni dayɛlɛli yɛrɛ kɔni o de senfɛ CNT ɲɛmaa ni o ye Général Malick Diaw yɛrɛ kɔni ale bɛ laɲini kɛ CNT maaw yɛrɛ kɔni fɛ k'a b'u deli yɛrɛ kɔni CNT maaw bɛ avantage min yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka ban o avantage nin yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka dɔ fara jamana yɛrɛ kɔni ka trésor public wari kan Algérie kelen ka an ka Mali drone yɛrɛ kɔni lajigi an ye k'a fɔ an ka jamana politique tɔn caman olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'u bɛ an ka autorités yɛrɛ kɔni kɔ u ka nin kɛlɛ in na wa u bɛ Algérie ɲɛki kosɛbɛ a ka wale in yɛrɛ kɔni na u ka kɔrɔfɔra k'Algérie bin ka nin wale yɛrɛ de kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma a kelen ka a ka drone yɛrɛ kɔni lajigi Tɛnɛ tɛmɛnen avril kalo tile 7 san 2025 Amadou Ba ni ale ye banque yɛrɛ kɔni ka syndicat ni o ye Sinabɛfe ale ye olu ka secrétaire général yɛrɛ de kɔni ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni tilenbaliya yɛrɛ kɔni donna ko yɛrɛ kɔni na ko maaw yɛrɛ kɔni kan ka wuli ka ko dɔw yɛrɛ de kɔni latigɛ u ye wari de kɔni na o y'a yira k'a fɔ k'u bɛna u ka grève yɛrɛ kɔni boloda avril kalo tile 17 nata in na ni kunnafoni ba ne bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna mun walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Kunu tarata avril kalo tile 8 san 2025 an ka Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni bɔra ni ka taa manifestation yɛrɛ kɔni kɛ Algérie ka ambassade yɛrɛ kɔni na ka da kan ko Algérie ale kɔni ye bi ka wale de kɛ ne ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma ni Mali ka drone yɛrɛ kɔni bugɔlen ne ka ala bi ka sɔrɔ drone in kun bɛ an ka Mali territoire de kan an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka ni manifestation yɛrɛ kɔni senfɛ pancarte min yɛrɛ kɔni kun bɛ u bolo an kun b'a sɛbɛnnenya kan k'a fɔ dɔw ka pancarte sanfɛ u kun kɛlen don ka sɛbɛn ko Algérie état terroriste ye dɔw fɛnɛ ta sanfɛ olu kun kɛn bɛ ne k'a sɛbɛn ko Algérie bamaci wale maaw ka parrain ye pancarte wɛrɛw sanfɛ u b'a sɛbɛn ko Algérie kɔni a ye Mali ka drone min yɛrɛ kɔni bugɔ ne ka lajigi ko fo a ka drone in yɛrɛ kɔni sara de an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Algérie ni wale min yɛrɛ kɔni kɛ ko wale ma diya u ye kosɛbɛ o yɛrɛ de kɔni na u bɛ taa u ka nisɔngoya yɛrɛ kɔni yira Algérie ka ambassade yɛrɛ kɔni na ka tila k'a wajibiya Algérie yɛrɛ kɔni kan k'a bɛ ka double jeu min yɛrɛ kɔni kɛ ko a ka o ko in yɛrɛ kɔni dabila Musa Sango ni ale ye sifinnaka jɛkulu dɔ yɛrɛ kɔni ka leader ye ale bɛ kɛ maa fɔlɔ yɛrɛ kɔni ye min bɛ kuma manifestation kɛyɔrɔ in na bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ka kɔrɔfɔ la k'olu Mali jamana kɔnɔdenw olu nana Algérie ka ambassade yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka Algérie yɛrɛ kɔni ale k'a sigi ɲɔgɔn kolon ya ka o ko yɛrɛ kɔni ɲanki kosɛbɛ ko ni Algérie yɛrɛ kɔni kun kɛn bɛ k'i jɛ Mali yɛrɛ kɔni Mali ka bamaci wale kɛlɛli la ko togo si la a kun tɛ sɔn ka Mali ka drone dɔ yɛrɛ kɔni gosi ni ka o labi ka sɔrɔ drone yɛrɛ kɔni kɛ kun ye walasa ka an ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni lakana o de kɔni a bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ma ka u ka jateminɛw kɛ kosɛbɛ manipulation minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ an ka jamana kɔ kan yɛrɛ kɔni u kana na o ko yɛrɛ kɔni jate hali n'a sɔrɔ manifestation kɛra yɛrɛ kɔni na maaw tila bɛɛ yɛrɛ kɔni kun bɛ ka Algérie yɛrɛ kɔni ɲaki u kun bɛ ka accuser kosɛbɛ yɛrɛ kɔni ko Algérie ale kɔni bɛ ka double jeu de kɛ ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ la nka manifestant dɔw yɛrɛ kɔni ye laɲini kɛ ko an ka Mali autorités ale ni Algérie u kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka fɔɲɔgɔnkɔ min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ la ka o kow yɛrɛ kɔni ban o dɔ ye Mohamed Cissé ni ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ni manifestation kɛyɔrɔ in na wa yirala k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ min yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ ale bɛ hakilijigi yɛrɛ kɔni kɛ jama yɛrɛ kɔni na ko jɛɲɔgɔnya kɔrɔw yɛrɛ kɔni tɛmɛna Mali ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛla la a ka kumaw kɔnɔna na a bɛ hakilijigi yɛrɛ kɔni kɛ ko Algérie ale ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw yɛrɛ kɔni ɲinini na ko Mali ye jɔdaba kɛ o baaraw kɔnɔna na wa a bɛ tila ka sinsin a kan fɛnɛ k'an ka Mali président kɔrɔ ni o ye Modibo Keyita yɛrɛ kɔni ye k'o y'i cɛsiri kosɛbɛ ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ walasa Algérie ka se ka a ka yɛrɛma hɔrɔnyaw yɛrɛ kɔni ta don tɛmɛnenw na Mohamed Cissé ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko
ko o jɛɲɔgɔn min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Mali ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la wagati tɛmɛn'o yɛrɛ kɔni na k'ali n'a sɔrɔ an bɛ wagati min na fɔ ko bi fɔɲɔgɔnkɔ bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la k'an kana na ɲina o wagati ko yɛrɛ kɔni kɔ ko an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko an Mali jamana kɔnɔdenw an bɛ laɲini kelen min yɛrɛ kɔni kɛ Algérie jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ ni olu ye an frɛrɛrw ye ko de ko Algérie ka i hakili yɛrɛ kɔni jigi ka a to a ka yɛrɛma hɔrɔnya baaraw ɲinini yɛrɛ kɔni na Mali ye a dɛmɛ cogo min ale ni min yɛrɛ kɔni ye Mali ale ka souveraineté ko ye ko Algérie ka o ko yɛrɛ kɔni bato kosɛbɛ Mohamed Sise ale ka kumaw yɛrɛ kɔni fɛ a ye laɲini yɛrɛ de kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye nin fɔɲɔgɔnkɔ ye Mali ale ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ la ko ka dankari o la kuma ɲɔgɔnya o de ka fangaba sɔrɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la ko o ka fusa ni kɛlɛ in yɛrɛ a manifestant ni caman yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Algérie yɛrɛ kɔni sen donni an ka Mali jamana kɔnɔ ko yɛrɛ kɔni na ale ni a bɛ ka bamaci walima ninnu yɛrɛ kɔni jukɔrɔma dɔn cogo min ko o ko yɛrɛ kɔni nege bɔra Mali jamana kɔnɔdenw na wari de kɔni na u bɛ laɲini yɛrɛ kɔni kɛ dɔw ka kɔrɔfɔ la ko Algérie a ka drone yɛrɛ kɔni bi a ka drone yɛrɛ kɔni sara dɔw fana ka kɔrɔfɔ la ko Algérie yɛrɛ kɔni bɛ ka double jeu min fana kɛ k'a ka o wale yɛrɛ kɔni dabila a ka Mali yɛrɛ kɔni to yen nɔ a ka bamaci wale kɛlɛli baaraw yɛrɛ kɔni na n'a a y'a dɔn k'a tɛ se ka a dɛmɛ yɛrɛ de kɔni tɛnɛ tɛmɛnen avril kalo tile 7 san 2025 o kun ye an ka Mali Conseil national de transition ma olu ka avril session yɛrɛ kɔni dayɛlɛli ye o session dayɛlɛli yɛrɛ de kɔni senfɛ CNT mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka ɲɛma ni o ye général Maliki Diaw yɛrɛ kɔni ale bɛ laɲini yɛrɛ kɔni kɛ CNT membres fɛ a bɛ u deli yɛrɛ de kɔni ko min yɛrɛ kɔni u bɛ avantage min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ka da kan u ye CNT membres ye k'u k'a lajɛ u ka ban o avantage dɔw yɛrɛ kɔni na ka da kan an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi Mali yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya kɔni na a y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi ko an ka Mali état mɔgɔw yɛrɛ kɔni olu bɛ ka laɲini yɛrɛ kɔni kɛ ni ka dɔ bɔ u ka train de vie yɛrɛ kɔni CNT président ka kuma kɔnɔna na a bɛ CNT membres bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo u ka sacrifice yɛrɛ kɔni na u ye sacrifice minnu yɛrɛ kɔni kɛ ka tɛmɛ Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a bɛ tila ka hakili jigin yɛrɛ kɔni kɛ o wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na CNT mɔgɔw olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka ban u ka avantage dɔw yɛrɛ kɔni na Mali jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la a kɔrɔfɔ la ko o mesure ninnu yɛrɛ kɔni cɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNT mɔgɔw ye mesure minnu yɛrɛ kɔni ta walasa ka dɔ bɔ u ka avantage yɛrɛ kɔni na ko o mesure dɔw ye u ka indemnité d'installation crédit min bɛ kɛ u ka téléphone kɔnɔ CNT mɔgɔw ka assurance dɔ bɔli o budget la indemnité de restitution CNT mɔgɔw bɛ mission minnu yɛrɛ kɔni kɛ dɔ bɔli o mission ninnu yɛrɛ kɔni caya la ale ni carburant min yɛrɛ kɔni bɛ di u ma ko 100 sara la 30 bɔ yan kɔ u bana ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni na a ye CNT mɔgɔw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka o sacrifice yɛrɛ kɔni na jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la ka d'a kan u bana u ka ni avantage ninnu yɛrɛ kɔni na walasa ko jamana bɛ gɛlɛya min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛ tigɛ k'a bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔna na Malick Diaw ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko CNT mɔgɔw tun ye nin mesure min yɛrɛ kɔni ta don tɛmɛnenw na o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni Conseil national de transition mɔgɔw yɛrɛ kɔni olu ka budget min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ état yɔrɔ la ka caman bɔ o yɛrɛ kɔni na Malick Diaw ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko CNT mɔgɔw yɛrɛ kɔni nin mesure min yɛrɛ kɔni ta wagati tɛmɛnenw na o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye ni Conseil national de transition mɔgɔw olu ka charge min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ état ka budget la ka camanba yɛrɛ kɔni bɔ o la nka CNT président ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'ali n'a sɔrɔ u ye nin mesure min yɛrɛ kɔni ta CNT mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɔli dépense publique la jamana ka sɔrɔ ko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ yen an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi o b'a wajibiya yɛrɛ de kɔni état ale ka dɔ bɔ a ka train de vie yɛrɛ kɔni na walasa min yɛrɛ kɔni ni gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen an ka trésor kɔnɔna na ka se ka o gɛlɛya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni datugu fara de kɔni na Malick Diaw ale kɔni ka kumaw kɔnɔna na a b'a fɔ ko a bɛ laɲini kɛ CNT mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ tuguni ale bɛ u deli yɛrɛ de kɔni u k'a lajɛ u ka avantage minnu dɔw fana bɛ yen nɔ u k'a lajɛ ka ban o avantage dɔw yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka dɔ bɔ état yɛrɛ kɔni ka train de vie la cogo min gɛlɛya min bɛ an ka trésor yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka se ka o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni datugu ni dɔ bɔli yɛrɛ kɔni olu ka wari tata la trésor public kɔnɔna na an ka jamana parti politique fanba bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɔnna an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni ma u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don wa u dalen don u ka kumaw yɛrɛ kɔni na u bɛ Algérie fana ɲangi kosɛbɛ a ka wale in yɛrɛ kɔni na ni o de ka Mali ka drone yɛrɛ kɔni lajɛ ka sɔrɔ drone yɛrɛ kɔni tun bɛ Mali ka territoire de kan communiqué la min carila avril kalo tile 7 tɛmɛnen san 2025 parti Union pour la République et la démocratie ma n'o ye parti politique maa dɔw ye an ka jamana kɔnɔna na olu y'a yira k'a fɔ ko Algérie yɛrɛ kɔni Mali ka drone lajigi min yɛrɛ kɔni kɛ ka sɔrɔ drone min Mali ka territoire yɛrɛ de kan ko b'a yira k'a fɔ ko juguya yɛrɛ de kɔni bɛ Algérie kɔnɔ ni ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma ko wa Mali autorité bɛ ka fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni lakana
ko Algérie kan wale yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko o ko bɛɛ lajɛlen juguya yɛrɛ kɔni bɛ a kɔnɔ. PRD maaw yɛrɛ kɔni u bɛ Algérie kan attaque yɛrɛ kɔni ɲagin kosɛbɛ wa o b'a yira k'a fɔ k'u ka jukɔrɔmadenw wa u ka danaya bɛɛ yɛrɛ kɔni talen don ni ka a da an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni kan an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi ko wa min fɛnɛ an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni olu PRD maaw u ka jukɔrɔmadenw ale ni u ka solidarité u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma wa PRD maaw u bɛ laɲini kɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa Algérie ni binkani wale min kɛ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma wale in kana na to juru sarabaliya yɛrɛ kɔni min fɛnɛ parti phare an ka wuli min yɛrɛ kɔni ɲɛma ye Modibo Sidibe ye ale fɛnɛ bɛ Algérie ka nin walejugu yɛrɛ kɔni condamné kosɛbɛ wa a bɛ Mali gouvernement mɔgɔw yɛrɛ kɔni encouragé kosɛbɛ ko sira fɛn fɛn bɛ se ka dayɛlɛ u yɛrɛ kɔni cogo min u bɛ se ka yelen yɛrɛ kɔni bila Algérie ka nin walejugu yɛrɛ kɔni na ko Mali gouvernement ma u ka tɛmɛ o siraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ walasa ko in tiɲɛw bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔn wa phare an ka wuli mɔgɔw yɛrɛ kɔni u bɛ laɲini kɛ Algérie autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka daliluw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔ dalilu minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ne ka ko in tiɲɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn. Coalition des forces juvéniles pour le renouveau au Mali ni o ye CONFOR Mali maaw ye olu b'a yira k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali force de sécurité ko wa u ka jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali furancɛ fanga maaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ CONFOR Mali maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko drone yɛrɛ kɔni épave binyɔrɔ yɛrɛ kɔni o y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko drone yɛrɛ kɔni lajiginna k'a to an ka Mali territoire de kan ko wa sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛra olu y'a to ni a bisigara k'a fɔ ko Algérie yɛrɛ kɔni ye nin wale min yɛrɛ kɔni kɛ ko juguya wale de don wa dɔbɔ kama yɛrɛ de kɔni don ni ka ɲɛsin an ka Mali drone ma ko yɛrɛ de kɔni na olu bɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni encouragé kosɛbɛ u ka sɛgɛsɛgɛli baara sugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ walasa ko in yɛrɛ kɔni kɛra cogo min ka se ka a ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jɛya wa u b'a laɲini an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka an ka Mali jamana intérêt yɛrɛ kɔni u ka o lafasa diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na min fɛnɛ parti PRVM maaw yɛrɛ kɔni olu ka fanfɛla la u b'a yira k'a fɔ ko Algérie ni walejugu min yɛrɛ kɔni ta ne ka Mali yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ k'o bɛ diɲɛ sariyabaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen lasɔsɔ ko wa wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni Mali ka intégrité territoriale la a bɛ o violer kosɛbɛ ko wa fɛnɛ a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni an ka Mali autorités olu bɛ ka fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni latigɛ ka an ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana ko Algérie ka nin wale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ne ka u bali u ka o baaraw la o de la ni parti kofɔlen yɛrɛ kɔni u bɛ u ka jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorités ale ni an ka Mali finitigiw bɛɛ lajɛlen ma min ye congrès national d'initiative démocratique maaw ye ni o ye CENI de faso yiriwatɔn yɛrɛ kɔni ni olu ka ɲɛmaa yɛrɛ kɔni Mutakatali ye ale y'a yira k'a fɔ ko Algérie k'a dɔn k'a fɔ k'a ka nin walejugu yɛrɛ kɔni tɛna kɛ sababu ye ni an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ ka laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ ka an bɔ o laɲini siraw kan min fɛnɛ ye Musa Mara ye ale y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɔra a kalama ko Algérie an ka Mali drone dɔ yɛrɛ kɔni lajigin ni ka drone yɛrɛ kɔni to baara la an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni olu ye fɛn minnu yɛrɛ kɔni cari bɛɛ lajɛlen ka a ye ko o wale in jara ale ye kosɛbɛ wa a bɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni encouragé kosɛbɛ u ka continuer nin sira in yɛrɛ kɔni kan ko wa Mali autorités yɛrɛ kɔni ye plainte min yɛrɛ kɔni tigɛ Algérie kama institution internationale yɛrɛ kɔni na ko ale bɛ Mali autorités jukɔrɔmadon kosɛbɛ u ka o plainte ko in na ka d'a kan ko plainte in yɛrɛ de kɔni bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka ko in tiɲɛ n'a nkalonw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dɔn Musa Mara ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'a bɛ sinsin a ka ko kura ye ko a ka jukɔrɔmadenw bɛ an ka Mali force de sécurité maaw yɛrɛ kɔni ka d'a kan olu de bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka an ka Mali intégrité territoriale ka o lafasa kosɛbɛ wa u cɛsirilen don fɛnɛ an ka jamana kɔnɔdenw lafasali la an ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na Useni Amion Guindo ni ale bɛ parti politique CODEM maaw yɛrɛ de kɔni ka maaw la ale bɛ kuma CODEM maaw yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a b'a yira k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali force armée maaw yɛrɛ kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi ko wagatiw ka gɛlɛn an ka Mali finitigiw ma a bɛ tila ka Algérie yɛrɛ kɔni ɲagin kosɛbɛ a ka nin wale yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ko wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni an bɛ fɛ ka basigi min yɛrɛ kɔni sɔrɔ an ka région kɔnɔna na k'a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ka gɛlɛya don o baaraw kɔnɔna na ko wa CODEM maaw yɛrɛ kɔni bɛ laɲini kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ ko an ka se an yɛrɛ la yɛrɛ kɔni an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan fɛnɛ parti politique FAD maaw yɛrɛ kɔni ka président ni o ye Nuhu Sare ye ale y'a yira k'a fɔ ko a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ ale b'a fɔ sanga ani wagati bɛɛ ko Algérie yɛrɛ kɔni bɛ ka double G yɛrɛ de kɔni kɛ ko wa ale ka gafe dɔ kɔnɔna na ni o gafe in yɛrɛ kɔni tɔgɔ de ye ko carnet de l'espoir yɛrɛ kɔni kɔnɔna na
ko ale kuma yɛrɛ kɔni fɔ yen nɔ fɛnɛ ko wa Algérie filɛ ka nin wale min yɛrɛ kɔni kɛ o b'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko Algérie ale yɛrɛ de kɔni bamasi wale minnu bɛ u ka wale jugu kɛ Sahel région kɔnɔna na ko Algérie olu ka parrain yɛrɛ de kɔni a y'a yira k'a fɔ k'a ka jukɔrɔmadenw yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali autorité fo ka taa se an ka Mali finitigiw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko a bɛ laɲini yɛrɛ kɔni kɛ autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka nin ko in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni cɛ nin ko ye an ka jamana parti politique maaw yɛrɛ kɔni olu ye Algérie ka ɲagili min yɛrɛ kɔni kɛ u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ an ka Mali finitigiw ale ni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kɔ u ka kɛlɛw kɔnɔna na. Tɛnɛ tɛmɛnen avril kalo tile 7 san 2025 Sina bɛ fumaw ni o ye Banque syndicale an ka Mali jamana kɔnɔna na olu ye point de presse dɔ yɛrɛ kɔni kɛ u ka siège la point de presse min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Amadou Ba ni ale ye Sina bɛ fumaw ka secrétaire général a b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye ko ni tilenbaliya walew yɛrɛ kɔni kɛra ko maa si man ka tɛ ka sigi i nɔ la yɛrɛ kɔni k'i bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka o ko yɛrɛ kɔni to yen nɔ Sina bɛ fumaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko u ye nin point de presse min yɛrɛ kɔni kɛ avril kalo tile 7 tɛmɛnen point de presse kɛ kun de ka Mali jamana kɔnɔdenw ale ni diɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni la kunnafoniya k'a fɔ ye ko Sina bɛ fumaw yɛrɛ kɔnɔna la grève la avril kalo tile 17 nata in Amadou Ba ka discours yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko wale min yɛrɛ kɔni taara ni ka olu ka maaw yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ko o ye tilenbaliya ale ni dansako walew yɛrɛ de kɔni ye ko a bɛ tila ka hakililajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko olu Sina bɛ fumaw u bɛ ka revendication 15 minnu yɛrɛ kɔni kɛ k'u k'a dɔn k'a fɔ ko revendication 15 nin bɛɛ lajɛlen ye baarakɛlaw yɛrɛ kɔni ka hakɛw yɛrɛ kɔni sɔsɔli ko wuli ko pacte social yɛrɛ kɔni o ye engagement ye min yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ maa sabaw ni ɲɔgɔn cɛ la ko wa bɛɛ lajɛlen kan ka i ta kɛ tilennenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko nka an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi olu Sina bɛ fumaw yɛrɛ kɔni fɛn tɛmɛ ni ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ ko yɛrɛ de kɔni na olu wajibiyalen yɛrɛ kɔni don ni ka wuli k'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye ko min yɛrɛ kɔni tilenbaliya ye ko u tɛ jɛn ni a ye ko b'a wajibiya an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni kan min ye Biramu Diop ale ni Alassane Touré ni maa filaw yɛrɛ kɔni Ecobank ka baarakɛlaw ye ko b'a wajibiya autorité maaw yɛrɛ kɔni kan ka ni maa ninnu yɛrɛ kɔni bila teliya la ale ni Ibifar ni entreprise wɛrɛw yɛrɛ kɔni minnu y'u ta kɛ maaw yɛrɛ kɔni bilali caman ye ni ka bɔ baara yɛrɛ kɔni na ko b'a wajibiya u ka segin ka ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ta tuguni ko fɛn kelen min yɛrɛ kɔni bɛ se ka tilenbaliya yɛrɛ kɔni kɛlɛ o ye syndicat yɛrɛ de kɔni ye Amadou Ba ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'olu bɛ ka nin revendication 15 minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko revendication kuraw tɛ k'u bɛ ka nin revendication ninnu laɲini yɛrɛ kɔni kɛ a bɛ kalo caman yɛrɛ kɔni bɔ nka u ka revendication ninnu yɛrɛ kɔni ma sabati ko o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye olu taara u yɛrɛ sɔrɔ situation kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kun ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ ko wa min yɛrɛ kɔni ye tilenbaliya ye Sina bɛ tɛ se ka i datugu o kan bilen yɛrɛ kɔni k'olu tɛna na kɛ système dɔ complice ye système yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka denbayatigiw yɛrɛ kɔni bila gɛlɛya kɔnɔna na Sina bɛ fumaw ka secrétaire général a bɛ tila ka hakilijigi yɛrɛ kɔni kɛ k'u ka préavis de grève yɛrɛ kɔni o déposera avril kalo tile 2 tɛmɛnen de ko wa ni u ka laɲiniw yɛrɛ kɔni ma sabati grève yɛrɛ kɔni bɛna daminɛ avril kalo tile 17 nata in la Abdoulaye Keita ni ale yɛrɛ kɔni Sina bɛ fumaw ka secrétaire général ale ka danka fɔlɔ ye ale bɛ sinsin a kan kosɛbɛ a ka kumaw kɔnɔna na ko entreprise caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maaw bɛ dansako walew ale ni syndicat yɛrɛ kɔni ka liberté u bɛ dankari u la kosɛbɛ wa a bɛ tila ka an ka jamana magistrat dɔw yɛrɛ kɔni ɲanki kosɛbɛ ko o magistrat ninnu yɛrɛ kɔni bɛ décision dɔw ta décision min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni bɛ société kɔnɔna na wa décision min bɛ kɛ sababu ye ni ka o fɔɲɔgɔnkɔ nin yɛrɛ kɔni tɔw juguya ko min fɛnɛ fɔɲɔgɔnkɔ min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Sina bɛ fɔ ale ni EDMSA maaw ni ɲɔgɔn cɛ la Abdoulaye Keita ka kɔrɔfɔ la ko Mali autorité yɛrɛ kɔni Ecobank ka baarakɛla maa fila minnu yɛrɛ kɔni minɛ ko maa fila ninnu ma foyi yɛrɛ kɔni kɛ u y'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ banki ka sariyaw de kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni sababuya la olu yɛrɛ kɔni bolo maa fila ninnu yɛrɛ kɔni minɛlen an ka jamana kiritigɛlaw yɛrɛ kɔni fɛ ko o ye tilenbaliya yɛrɛ de kɔni wa olu yɛrɛ kɔni tɛ jɛn ni a wale yɛrɛ kɔni ye sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali finitigiw ale ni AES finitigiw yɛrɛ kɔni olu ye ko ɲumanba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ avril kalo tile 5 tɛmɛnen Agadez mara kɔnɔna na yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ Niger jamana kɔnɔna na Mali finitigiw ni AES finitigiw yɛrɛ kɔni ni wale ɲumanba min yɛrɛ kɔni kɛ o de ye Inkinan Ag Atayer yɛrɛ kɔni ni dɔw fana b'a fɔ a ma yɛrɛ kɔni ko Azawad Maw ka finitigiw ka commandant AES ale ni Mali finitigiw ninnu yɛrɛ kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ Niger jamana kɔnɔna na Inkinan Ag Atayer dɔw ka kɔrɔfɔ la ko ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye France ale ni Ukraine ka maaba dɔw ye ko wa Front de Libération de l'Azawad Maw yɛrɛ kɔni olu ka kɛlɛkɛminɛnw nali ko u ka formation ko ale ni wa équipement san ko fo ka taa se drone kamikaze yɛrɛ kɔni Front de Libération de l'Azawad Maw
o kun be o manipulé togo mi yɛrɛ kɔni ko ni ma kofɔlen ale kun jɔlaba yɛrɛ kɔni kun be nin baara ninnu na wa kɔrɔfɔla ko ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni sababuya la Front de Libération de l'Azawad olu ka maa caman sera ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na walasa ka se ka taa formation kɛ u kunna ye ko wa a ye fɛɛrɛ caman fɛn latigɛ yɛrɛ kɔni walasa Ukraine ka formateur dɔw ka olu yɛrɛ kɔni ladon Mali jamana kɔnɔna na ko san 2024 février kalo tile 13 Azawad mɔgɔw ka drone dɔ yɛrɛ kɔni manipulation yɛrɛ kɔni senfɛ Ikinan Ag Atayer yɛrɛ kɔni ale jogina dɔɔni ko o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ mɔgɔw ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko Ikinan Ag Atayer olu den yɛrɛ kɔni ni ka ale yɛrɛ kɔni labɔ Mauritanie yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka taga a furakɛ kɔni Mouvement National de Libération de l'Azawad mamun yɛrɛ kɔni ni jɛkulu in sigi sen kan a yirala k'a fɔ ko Ikinan ale bɛ o maaw la Bilal Ag Asherif ale fɛnɛ ka ladilibaga kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ don Ikinan Ag Atayer ale yɛrɛ kɔni bisigalen don k'a fɔ ko walejugu caman kɛra yɛrɛ kɔni ni ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw ma nɔriyan fanfɛla la ko a sen donna o walejugu nin yɛrɛ kɔni na o dɔ ye Tombouctou région kɔnɔna na bateau jeni min yɛrɛ kɔni kɛra ni a kɛra sababu ye ka an ka Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ a nin na Ikinan Ag Atayer a yirala k'a fɔ k'a bisigalen don ko ni ma kofɔlen yira o walejugu in fɛnɛ na source sécuritaire yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'olu yɛrɛ kɔni ka jate la Ikinan Ag Atayer bamaci wale maa don ko wa wagati min yɛrɛ kɔni finitigi ninnu yɛrɛ kɔni bɛ a minɛ passeport 2 de kun be yen ni ma kofɔlen bolo passeport kelen o ye Niger passeport ye kelen dɔ in o ye Mali passeport de source sécuritaire dɔ yɛrɛ kɔni min bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na o dɔ y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna a bɛ se ka kɛ Mali autorités yɛrɛ kɔni olu bɛ laɲini kɛ Niger autorités fɛ ko ka Ikinan Ag Atayer ka fɛɛrɛ kɛ ka ale bɔ Niger jamana kɔnɔna na ni ka a bila ka na Mali jamana kɔnɔna na Ikinan Ag Atayer ale yɛrɛ kɔni minɛlen finitigi nin yɛrɛ kɔni fɛ o kɛra waleɲumanba yɛrɛ de kɔni kala kan ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni sen dennen don baara caman yɛrɛ kɔni na Front de Libération de l'Azawad maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilinaji k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kandi n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilinadirayɔrɔ la Mali kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma